Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلي شرف لبو أنبي أو بلد لفوق ولين منو كان ينسيتك الله سبحانه وتعالى في على كنيما ناكا كيسي ناكا بسكي على كو دينيني أو بلد جلما أتمنينكو أماني على في يا ربي أمي سوبا منا نو دي هجرة ساين نو دي إسلامي وكا ساين لما باميني أنفلالاني أمانينا على في ala ka kɛ silamɛw ka san ala ka kɛ san hɛrɛma ala ka kɛ basiki san ala ka kɛ kunadiya san ya rabbi bato minnu bɛ kɛ a kɔnɔna na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka bato kelen kelen na bɛɛ lajɛlen jaabi an karamɔgɔlakaw ka wuli ka jɔ fɛn o fɛn bɛ ka bonya ni san yɛlɛma bonya min kɔnɔna na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ni sawaba bɛɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala k'an ka jamana bɔ dala k'an ka jamana don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala k'o k'a ka ala hinɛ kama o san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na tulu shirifla a ma sigi a wulila ka taama ka se yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi an bɛ katifuga n'a ye an bɛ o ma hakili jigin camanakaw ka lasigiden min bɛ katifuga la an nana sen jɔ ale ka wajulikɛyɔrɔ la Ashura bonya kosɔn a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ Ashura kan balimaw an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah ko kana ala ka kuma lamɛn ko kana kalankɛnɛ ɲɛnɛmaya ni shumina shumi ne nisonja shudo shumi ne kashi shudo ma bete kunaja ma mun ne ala sona kani shundo garzigala ne limaniya ani ala don ma caman be anu ye salo ashura ke ɲɔgɔn fɛ wallahi ala ma sɔn fiyewu ka ɲinanjira olu la olu ma foyi kɛ ala la wa uma foyi kɛ ala ye olu bɛ ka si kaburu dibi kɔnɔ bi anw minnu bɛ yan ni ala ye ɲinɛ yira anw na anw ma foyi kɛ ala ye wa an ma foyi kɛ ala la ni ala ye ɲinɛ yira anw na o kɛlen kɔfɛ an bɛ ala fo ka barikada ala min ko an b'a ka kuranɛ kɔnɔ ko ni ne ye hɛrɛkaw ye n'aw ye n barikada n b'aw jidi o kɛlen kɔfɛ an bɛ tila k'an kan legelege ka ala subhanahu wa ta'ala wele ale min ko n'a y'a wele k'a b'an jaabi k'a yira la a ye ɲinɛ yira anw na a ka san caman yira an na ten ni kɛnɛya ye ni bɛn ni kanu ye ni basigi ye ka taa se an balima silamɛw bɛɛ ma minnu y'an kɔn kaburu kɔnɔ an b'a ɲini an dannibama fɛ a k'a kɛ su lahɔrɔma kosɔn a ka hinɛ u la a k'u dayɔrɔ nɛɛma a ka alijinɛ nɔgɔw ye anw yɛrɛ mun bɛna t'u sɔrɔ yen ala k'an laban ɲɛ o bɔlen kɔfɛ an ka sirifukɛ kumana ni su ninnu kumaw ka gɛlɛ olu ma sabula ni su in b'u miiri janya olu lasili ye maa min ye kabako dɔ kɛra ka kɔni su ye n'a fɔra Ashura maa caman bɛ yen u b'a fɔ ko sanyɛlɛma su don dɔw ko sanyɛlɛma tɛ taa n'a ye dɛ ko sanyɛlɛma ye fɔlɔ de ne ko nin bɛɛ bɛ bɛn kalo bɛ sa premier ne le premier sara fɔ ko kalo sara sara bɛ kɛ le 5 de n'i taara i ka sara ta i b'a fɔ kalo sara yɔrɔ o t'a ye dɛ donc n'a fɔra ko sanyɛlɛma bɛ bɛn su tan ma an t'a fɔ galodon wa n'a fɔra sanyɛlɛma ye tile fɔlɔ fana ye an t'a fɔ galodon mais su tan na ala ye bonyaden k'a kɔnɔ bonya minnu
ne jateminɛw bɔra k'a fɔ k'a bɛ taa bɛn su 10 ma mais su 10 yɛrɛ asili n'i ye maaw ɲininka k'u ka na n'a sababu nuzulu ye ala kira tɛ sidiki tɛ a sababu nuzulu ye Seydina Umar al-Farik a sababu nuzulu ye ale de ye a sababu nuzulu sɔrɔla cogo di waati min na kalifaya sera ale ma o y'a sɔrɔ les Romains étaient présents ale de ye Romains bɛɛ minɛ ka Faransi minɛ ka Espagne ninnu bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kɛ silamɛw ye o y'a sɔrɔ Romains bɛ jate kɛ ka kɛ Isa ka jate kɛcogo la ale ko fo silamɛw yɛrɛ k'u ka jate dilan u yɛrɛ u ye jate ta o de la ka bɛn kira ka hijira san ma waati min na ne makankaw ye dankari a la ala ko k'a ka bɔ Makan a ka taa Madina ala bɛ fɔ o ma k'a ka hijira san Faruku ko ka jate daminɛ o de la Ashura jate daminɛ o de la ko kira ka hijira san ɲinan ye o san 1000 san 400 ani san 30 ani san 8 o de bɛna yɛlɛma Muharramin na k'a kɛ san 1000 ani san 400 ani san 30 ni san 9 o la n'an y'a miiri nin su in na k'an miiri su in bonya la waati la a b'an na nisɔndiya waati la a b'an na kasi kojugu mais ne ye n sigi ka ni jama in na ye a nana kira ka riwayaw la sallallahu alaihi wasallam a ko hadamaden n'i ye ŋaniya siri k'i bɛna taa kalan kɛnɛ kan walima i bɛna taa wajulu kɛyɔrɔ la ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko a ye n kɛ n seere lahara jɔn don n bɛ yafa ninnu bɛɛ ma ka d'a kan i ye kalan kɛnɛ ŋaniya siri k'i bɛna taa kalanyɔrɔ la ala kira ma da o ma a ko ni maa min ye kalan kɛnɛ ŋaniya siri k'a fɔ k'i bɛna taa kalanyɔrɔ la ko sen paranya kelen o sen paranya kelen ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko a y'a jate minɛ ko san 1 baraji san 1 mun n'i y'a bɛɛ kɛ sun na k'a bɛɛ kɛ ala bato la i b'a ala ko t'a kɔnɔ siɲɛ 1 ko o san 1 baraji ko bɛ bɛn ka sen paranya kelen o sen paranya kelen de ma التكبير ثم التكبير ولله الحمد n'i y'o lajɛ mɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ janw na maa minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ olu ye senparaya hakɛ min kɛ ka se nin kɛnɛ in magɛnni la ala kelen de b'a dan dɔn maa si tɛ yen min bɛ se k'a baraji fɔ k'a ban n'a bɔra ala subhanahu wa ta'ala la o bɔlen kɔfɛ n'i y'a caman lajɛ a bɛɛ sigilen don sinjiya de kan a bɛɛ sigilen don kanu de kan comme a b'an ka sɛbɛnfɛnw na kira Yakub ibn Ishaq ale den bɛ n'o ka d'a ye n'a den bɛɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Yusuf ibn Yakub don dɔ la a denw nana a ma k'a ka Yusufu d'a ma k'u bɛ taa n'a ye bagan gɛnyɔrɔ la o y'a sɔrɔ nin waati la tuma bɛɛ n'u nana k'u bɛna Yusufu nɔfɛ ale tɛ sɔn ka Yusufu di ko Yusufu ale ɲɛmani ye Yusufu ale kulonkɛba ye nin waati la bonya minnu fɔra Yusufu la o ma bɛn balimaw ma u ye fa nɛgɛ fo nin don la u sera la u ye Yusufu minɛ ka taa bagan gɛnyɔrɔ u sera n'a ye fo kungofin kɔnɔna la u nana fara ɲɔgɔn kan dɔw ko k'a fa dɔw ko k'a fili kolon kɔnɔ u taara bɛn mun ma u bɛnna ka kan ka Yusufu fili kolon kɔnɔ Yusufu fili kolon kɔnɔ Yusufu ka finiw u y'u ka bagan dɔ ta ni fɛn dɔ de nɔfɛ min ka kuma in sɛnsɛn ka se n'a ye o yɔrɔ de ma u ye bagan in fa k'o joli kɛ finiw na ka se fa ma u bɛ kasi la dɔw b'u bi dugu ma k'a dɔn hasidiya ye kojugu u ko baba k'an ni Yusufu taara bagan gɛn na k'an y'a bila yiri kɔrɔ k'an bɛ taa baganw nɔfɛ ko suruku fɔra ko k'a dun ko hali a kolo k'u y'a bɛɛ dun k'i m'a ka finiw ye k'a bɛɛ joli ye ko suruku yɛrɛ minɛlen filɛ ɲan bolo n'a ye min ɲininka o b'a fɔ ko kelen don n'a tilala ka dɔ wɛrɛ ɲininka o b'a fɔ k'a tɛ tɛmɛ fɔli in kan ne b'a faamuya cogo min na fɛn min bɛ jɔn ni ala surunya ɲɔgɔn na a bɛ na o de kɛ a ye seliji ta
karaka filaseli ala milati Ibrahim cham ni y'a sɔrɔ anw bɛ birika wuli min kɛ anw ka Mustafa de nana n'o ye ni y'a sɔrɔ o ma faridaya fɔlɔ a tilalen kɔ a y'a tɛgɛ jan a ko Ala e mun ka kɔrɔtɔ bi kɛ jɔw kan tiɲɛ Ala e mun ka bon ni se kɔrɔtalen don Ala n b'a ɲini fɛ i ka daji suruku in ma a ka ne Yakuba jaabi Allahu akbar yɔrɔ bɛɛ Jibirila jiginna a kan ni Ala ka kudurati ye Ala min n'a jɔra fɛn min kan tiɲɛ a b'a fɔ kɛ o fɛn b'a fɔ ale kɛra Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ la Jibirila nana f'a ye naam ko Ala k'o ka suruku ɲininka n'ale Ala ka yamaruya ye tiɲɛ a gɛrɛla suruku la a ko suruku e ne den mandi dun mun na Ala ka kira ani Ala ka nabi ɲuman ne ɲɛ mandi Yusuf e y'a dun mun na Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ Ala ye suruku nɛnɛ bila suruku ko Ala ka kisi bi kɛ ya Ala ka kira k'i k'a dɔn ne m'i den Yusufu dun wa ne tɛ se ka Yusufu dun sabula Yusufu ye Ala ka kira de ko hali dugukolo tɛ se ka Yusufu dun k'i denw ye n tɛmɛtɔ de to ko ka binkan ka minɛ ka nkalon da n na sinon ne ma Yusufu dun a bɛna kabako min fɔ n bɛn'o de f'i ye Yakuba ko a ma k'u ye min ye k'e to sira jumɛn kan a ko ne tun bɛ ka bɔ Kanaan n bɛ taa Jarijan n bɛ taa bɔ n balima suruku dɔ ye a ko kun jumɛn bɛ e k'o tagama la a ko don dɔ la ne y'a mɛn n fa suruku da o ko k'a y'a mɛn a fa suruku da o fana ko k'a y'a mɛn e fa ye e Yakuba fa da n'o ye Isaka ye ko Isaka ko k'a y'a mɛn a fa da n'o ye Ibrahima ye Rahman ko Ibrahima ka kumala sew la k'a ko silamɛ n'a taara bɔ a silamɛ ɲɔgɔn ye Ala kama kanu kama ko Ala ko k'a bɛ baraji 1000 d'a ma ka segin ka jurumu 1000 yafa a ye ka tila tuguni ka daraja 1000 d'a ma alijinɛ kɔnɔ ko o nata de kosɔn k'ale wulila ka bɔ Kanaan k'a bɛ taa Jarijan ka taa bɔ a balima suruku la Ala ye nin de kɛ bagan ye anw hadamadenw ta ye jumɛn ye maa minnu sigilen bɛ u ɲininka u sera yan mun na mun y'u se yan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko sinji ko don balima ko don mais bonya de farala ɲɔgɔn kan nin su in kɔnɔ an bɛɛ tɛ se ka se a bɛɛ ma mais an bɛ dɔw de sugandi n'i ye o kɛra kulo garijɛgɛ ye ka kafo Ala ka dɛmɛ ma inshallah an bɛ fɔ an balima silamɛw ye n'i ko i bɛ nin bonya in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kabako dɔw kɛra nin su in kɔnɔ kojugu Ibrahim alayhi salam Ala y'a kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma ka bɛn Ashura de ma mais an ka walanɛ to yɔrɔ kɔnɔ n'i y'i miiri ka n'o lajɛ yɔrɔ mun bɛ na miiri kan kasi bonya o bonya n'o de kɛra nin su in kɔnɔna la ni miiri ne tasi ye Hussein sɔn ka saya ye dɔrɔn a b'a bonya bɛɛ nɔgɔ an bolo sabula n'i ko i bɛ maa fɛ n'i ma k'a bonnaw fɛ fɛn ma dafa Ala sɔnna nin su ɲɔgɔnna dɔ de la Hussein bɔtɔ Makan k'a bɛ taa Karabala munafigiw y'a kunbɛn ka don a ni ji cɛ a n'a ka denbaya ka Hussein minɛ ka kantigɛ ne k'a kunkolo ta k'a turu biyɛn na k'a jira kafiriw la ko Ala kira mɔden filɛ don min na u bɛ Hussein faga n'i y'a sɔrɔ kira ka dolokiba de b'a kana bilahi kira ka dolokiba o de tun bɛ Hussein kana kira tun bɛ dolokiba mun don n'a bɔra ka so ka n'i sigi masjidi Nabawi kɔnɔ n'a bɛ ka masala ni sahabaw ye n'a bɛ ka masala ni silamɛw ye a b'o dolokiba mun don a fatulen kɔ o de dira Hussein ma tiɲɛ na o doloki in de tun b'a kana munafigiw y'a minɛ k'a kun tigɛ ka bɔ da la ka so boli ka yɛlɛ a ko kan ka tila k'a yɛlɛma ka so boli a disi sanfɛ kira mɔden riwaya dɔw nana n'a ye k'a waati la ko Hussein salen ko kɔnɔ dɔ kasira ka n'i bin joli in na k'a panna ka t'i sɔrɔ Bani Israila ko y'a sɔrɔ cɛ dɔ tun bɛ yen k'o den murukulen don tile o tile a b'a den bɔ ka n'a sigi yiri dɔ ju la
ko kɔnɔ in joli in b'a la a bɛ kasi la Tiɲɛ. ko hali ala kun mana ale fa ka kɔn bi ɲɛ ale kun man ka bi ye kɔnɔ joli dɔrɔn tununa cɛ in kan ko cɛ den ka muluku banna a kɛnɛyara yɔrɔ bɛɛ التكبير ثم التكبير ولله الحمد ها balimaw tiɲɛ minɛli ma gɛlɛn dɛ tiɲɛ tiɲɛ minɛli ma nɔgɔn wallahi nin ye ala kɛra mɔden de sallallahu ala alaihi kɛra ye wasallam mɔden mɔgɔ min yira sahabaw la a y'a mɔden min yira silamɛw la aha a ko nin Huseyini ye ne kira farisogo dɔ ye ha wa ne yɛrɛ farisogo dɔ ye Huseyini ye Allahu akbar ala kɛra ye nin fɔ a ka sahabaw ye naam mais munafiqu de kelen filɛ nin ye aha ka Huseyini kunkolo tigɛ k'a don biɲɛ la ha k'a yala ko ala kira mɔden kunkolo filɛ Allahu akbar tiɲɛ minɛbagaw ne ko min sɔrɔ tiɲɛ ɲinini na Allahu akbar Alhamdulillah. Seyda Ashura. Muna sun welela Ashura. Dɔnnibaaw b'a fɔ an ye k'a fɔ sababu saba bɛɛ b'a la Seyda. A welela Ashura an ko o ye 10e jour kalo tile 10 parce que a bi bɛn kalo tile 10 ma kelen. A welela Ashura ko parce que 10 muna Ala ye koba tangen a ka nabi ɲuman tan ye. Allahu akbar. A welela Ashura parce que Ala ye koba tangen an alakiramanto ye sallallahu alaihi wasallam. O kumana o nabi ɲuman tan min ni masa ye koba kɛ olu ye nin don in kɔnɔ nin don n'a ɲɔgɔnna la an nana sɔrɔ an denkɛ b'a la ko o dɔ ta lakali an ye n'o ye Ayuba ye alayhi salam Ala ka jɛba Ala y'ale lajarabi bana kɛlɛ la mais alhamdulillah pour a ka bana kɛlɛ in ka se ka kun a la Ala y'a garisɛgɛ don muso ɲuman na Seyda musoya koba don hadamaden ka bɔ Ala yɔrɔ a b'a fɔ an ye a ka kuranɛ sanu mana tuguni ba'da a'uzu billahi minash shaitani rajim walakad karramna bani adam Ala ko k'ale yɛrɛ de ye hadamaden dan ka bonya Seyda Ala ye fɛn min bonya o tɛ se ka dɔgɔya bilen fo n'o ye a yɛrɛ bɔ Ala ka bonya minan kɔnɔ k'a yɛrɛ bila dɔgɔyama minan Seyda hadamaden bonyanen kɔ Ala bolo Ala ye muso bonya silamɛya diinɛ ye muso bonya ciba ye muso bonya sallallahu alaihi wasallam donc silamɛ muso an kan ka ɲini k'an ka hakɛw dɔn an ka ɲini k'an ka wajibi dɔn parce que Seyda ni fɛn fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ko k'i ka wajibi i ka dɔn k'i ka hakɛ n'i k'i ka hakɛ i ka dɔn i ka wajibi droit ni devoir ni fɛn fila in de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye e k'a dɔn hakɛ jumɛn bɛ e ye min kan ka kɛ e ye i fɛnɛ k'a dɔn wajibi jumɛn bɛ e kan e fɛnɛ kan ka min kɛ Seyda ni ko Ala ye muso bonya a y'an bonya k'an kɛ muso min yɛrɛ ye fɔlɔ Seyda muso de ye ba ye muso de ye furumuso ye muso de ye balimamuso ye muso de ye denmuso ye a bɛ fɔ an ye n'i ye muso kelen kalan du kalanna quartier kalanna dugu kalanna jamana kalanna Seyda ni muso ɲana nin fɛnɛ bɛɛ bi ɲa wa ni muso tiɲɛna nin bɛɛ bɛ tiɲɛ Ala k'an kisi o ma donc baya bonya Ala y'o kɛ muso ye muso bi kɔnɔbara min ta tin min bɛ den ni ba cɛ Ala yɛrɛ de b'o gundo dɔn Seyda mais Ala yɛrɛ b'a fɔ a ka kuranɛ sanuman kɔnɔ muso bi kɔnɔ ta degun kan ka bange degun na ka tila ka sin di den ma o furancɛ san 2 o kosɔn Ala ye den ka hakɛ bonya ta k'a di ba ma Seyda m'o dalilu f'i ye ciba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ nana ɲininka ko Alakira sallallahu alaihi wasallam ni ne kan ka ɲumanya kɛ n kan ka kɛ jɔn ye a ko i ba a tilala k'o kɔfɛ jɔn k'i ba o kɔfɛ jɔn i ba siɲɛ 3 Ala ye ba tɔgɔ ta Rasul sallallahu alaihi wasallam ye ba tɔgɔ fɔ siɲɛ 3 k'a ni bonya ka kan ka bɔ den yɔrɔ mais Seyda an ka dɔn pour que k'a dɔn ko kow sirila ɲɔgɔn na den ka hakɛ bonya o dili ba ma mais ba fɛnɛ furumuso de don a ka hakɛ bɛ sɔrɔ a cɛ ka bɔ kuma kɔnɔna la an bɛna duwawu sɛmɛ ka di an karamɔgɔ ma a n'an ka sirifukɛ ale ka duwawu fɔlɔ ta an karamɔgɔ bɛ a Sheikh Musa Ahmed Kan ale bɛna filanan ta n'ale ye Kati Alimami den ye inshallah an bɛna don duwawu sabanan kɔnɔna la fayida minnu bɛ an tɛnɛmuso bɛ yan ale bɛna f'aw ye a kan ka nafila minnu seli aw kan ka bato minnu kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a batow Ala k'u kɛlen bɛɛ minɛ Ala k'an ka jurumuw yafa Ala k'an ka batow minɛ Ala k'an hamiw nɔgɔya Ala ka san wɛrɛ k'an garisɛgɛ ye Ala k'an kafo Ala k'an kafo ka di diɲɛ ma kuma ka gɛlɛn a bɛ yafa ma alhamdulillah ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهم
ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. بدون نكية أني katifuga ba hagli jigi jonna o de chamna kauka lasiki dembimbe abola ka lasili bamin la sa amma krenkreniana ni shun bunyana no de sayelema mi ni ambala ne no de ashura islamo ka sayelema mi ni oflane badon amani Allah taala fe lasili bamun kala Allah taala ka ke kluk nandi ma here ala ka ke anga lame ni ko fa anga barakani aye amani Allah fe ala ka sanchama jira anna amma fo bon here zani à tout le monde anti français ni sayelema mi ame do ke bela jeli ala ka sanke here ala ka ke kuna jay ala ka anga jamana ma here ala ko kaka ala hina kama bijay al mustafa ala ka sawra jira anna wassalam. Tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya